l'ENSUP ka tila ka taa ORTM na ENSUP tun ye école a tun bɛ élite ɲɛnamaw tun bɛ bɔ yen de Madame Si Katuso c'est une sortante de l'ENSUP Madame Si kelen c'est une sortante de Katuso c'est une sortante de l'ENSUP ale ne cousin des promotionnaires Isaac Konaté ala ka ɲina la banna professeur Modibo Diakité ninnu bɔra ENSUP de la il était professeur de lycée au lycée Sankore olu de ka écoledenw ye cadrew ye bi an ye mun kɛ Mali ye mun kelen de kɛ ka bin kalanko la fo ka se nin yɔrɔ in na an ye mun de kɛ mun de bɛ yen kalan kɔnɔ mun de man ɲi mun de kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw an kan ka wuli k'an jɔ ni jamana min ni kalan tɛ ni jamana min ni jamana kɔnɔdenw ma kalan jamana man kɛnɛ Mali yɛrɛ man kɛnɛ kɔrɔlenw kuma tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kalanbali cayalen jamana kɔnɔ o ye jamana cilen de ye siga t'a la tɛ o ye tiɲɛ ayiwa n balimaw ni an bɔra kalanko bunako kan Abdou a bi tile 10 bɔ sisan hali sɔgɔmada in na nin ye maaw dala gise kosɛbɛ baarakɛ yɔrɔw gafew kɔnɔ bololow sanfɛ Mali ye kɛlɛkɛminɛn minnu sɔrɔ kosɛbɛ a ma tɔtɔ an jatigi kɔrɔlakaw kan dɛ siga t'a la a kuma bɛ fan bɛɛ an jatigi kɔrɔ wa u yɛrɛ u dala bilalen nin waati in na ka biri minɛn ninnu de yera pankurunjigi kɛnɛ kan kosɛbɛ musokɔrɔba yɛrɛ cɛ o bɛ kuma la dɔrɔn musokɔrɔba cɛ bɛ kuma la dɔrɔn makɔrɔni a ka cɛkɔrɔba in Madu Dirisa wa Idiriyan de o fana bɛ kuma la dɔrɔn muso in Florent o Florenci o fana bɛ kuma la dɔrɔn an b'a fɔ Asim Goïta ye ko merci an b'a fɔ Sadio Kabara ye ko merci an b'a fɔ Shogel ye ko merci siga t'a la nin minɛn in nin ma tɔ t'u la dɛ a ma tɔ t'u la dɛ Dabu ye sunɔgɔtu ye u bɛ kuma la dɔrɔn an bɛ don min i n'a fɔ a kɛra i n'a fɔ fa ka du la ka da o fana kan dɔ yɛrɛ farala gɛlɛya kan ka sabu kɛ kununko dimanche Algérie jamana fana y'a jira k'a fɔ u tɛ yamaruya di Fransi kɛlɛkɛcɛw ka pankuru ma a ka tɛmɛ u ka yɔrɔ la tuguni k'u y'u ka lasigiden yɛrɛ wele u y'o wele Faransi ko in Abdou ni mɔgɔ ma fara Mali la n'i ko i bɛ Mali k'i jugu ye n'i ko i bɛ Mali kɛlɛ Ala b'i kɛlɛ siga t'a la o ye tiɲɛ nin y'a daminɛ o i yɛrɛ dɔn ni Tunisienw fana bɛ ɲɔgɔn na visa ko la o fana tɛ yen o bɛ yen an ka taa an bɛ se o ayiwa Yɔrɔm Jalisu i n'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ani kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka minisiri Sadio Kamara a ye wulikɛjɔ min bila sen kan dɔgɔkun laban tɛmɛlen in na juma an bɛ se ka fɔ ten alamisa su ka dugu kɛ juma la pankuru naani min ni Mali yɛrɛ waganden an y'a san ka bɔ an ka waganiba kɔnɔ ne ko Abdou Faransi ma wari di dɛ Faransi ka dɔrɔmɛ t'a la Chine ma di dɛ Chine ka dɔrɔmɛ t'a la wari bɛ jamana in kɔnɔ yan tiɲɛ tɛ Ibrahim Jalisu nafolo min bɛ jamana in kɔnɔ ni a donna fɛ wallahi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maliden bɛɛ b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin a fɔ métro dinga tɛ sen commune bɛɛ la métro tɛ boli yɔrɔ bɛɛ siga foyi t'a la a dun ko juguya de don maa kelen bɛ se ka miliyari 10 miliyari 20 miliyari 30 ta k'a bila kun Asimi ninnu nana olu ko o de dabila o de tɛ kɛ tuguni jamana foroba cakɛbɔdaw i b'a sɔrɔ maa kelen bɛ yen i n'a fɔ Ala ka hinɛ Amadu na i bɛ ka burankɛ don wa n b'a dɔn a mun de don Amadu Konate ale ministre du développement social ale kelen mobili 8 voilà mobili 8 ale wa ale ta mobili 8 ka taa bila fɛ yen maa kelen mana o bɛɛ ta wa essence Allahu akbar wa entretien wa a mobile la force facture de bɛ sɛbɛn ni ne taara chef de garage san Abdou n ka mobile ni yɔrɔ njɛ i b'a fɔ ko Ibrahim Jalotu n ka i ka mobile ka fɛn i jɔ n b'a lajɛ n bɛ tila k'i wele n bɛ a f'i ye mun ni mun man ɲi e b'a ta dɔrɔn e b'a lajɛ fɛn minnu man ɲi dɔrɔn e b'a sɛbɛn k'a fɔ ko 2000 a bɛɛ lajɛlen baarakɛ sara 200 a b'a f'i ye a kɛ 35 ye i ka papier bila ka na Mali corona ten de Allahu akbar e bɛ 2000 ni 200 de fɔ ne e ko b'a bɛɛ dilan n bɛ pièce d'état sɔngɔ 10 000 n ka baarakɛ sara 200 ne b'a fɔ n ko a kɛ 35 ye i ka papier bila ka na n bɛ wari sara Mali filɛ nin ye nin de ye Modibo Keyita ka Mali ye nin de ye Modibo Konate ka Mali ye sonyali bɛ kɛ tan de Abdou ne delila ka facture dɔ ye biki bleu kelen a filɛ i ka nin biki bleu in biki min ye dɔrɔmɛ 15 ye nin 15 u y'a facturé k'a kɛ 500 ye
k'a yɛlɛma ka kɛ 16 nilonama ye mun bɛ feere dividende na yɛrɛ o 4000 de kɛmɛ seegin n y'a ye u y'a 12500 n y'a facture n'a ye directeur dɔ de ka bureau kɔnɔ ale ye mun remplacer o de ka fausse facture dɔn a ko aw minnu ye kunnafonidilaw ye ɲɛ bɛ nin na dɛ 16 kelen nin ye 800 de dividende la u taara fɔ 2500 n y'a facture a ko bon ne ye nin de remplacer ne sigira nin de nɔ la ale de ka facture filɛ nin ye biki bleu k'a san pour séminaire 500 francs Mali bɛ tami Mali bɛ tami n'o tɛ ni musaka hélicoptère ni musaka ja bɔra an yɛrɛ ka wagande de kɔnɔ bɛɛ a ma bɔ Chine a ma bɔ yɔrɔ si a bɔra an ka wagande de kɔnɔ ja wari bɛ yan ni wari la ka na wari bɛ yan siga t'a la nka dunko juguya de y'a kɛ u b'a fɔ ko wari tɛ yen wari bɛ yan wari bɛ yen siga foyi t'a la an bɛɛ b'o dɔn an b'a dɔn wari bɛ yen Ibrahim Jalo Cu an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dunko juguya de tun kɛra sababu ye ka jamana jigin dingɛ kɔnɔ tɛmɛna ye Ibrahim Jalo Cu hakilila jigila a yirala k'a fɔ min ye tako 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye fo ka se 4 ma an bɛ se k'a fɔ ten Colonel Sadio Kamara a tun bɛ o taama la Mali ni Irisi jamana cɛ waati tɛmɛnlenw na nka min yɛrɛ nana kɛ sababu ye ka maaw yɛrɛ dabali ban pankuru in sina ka bali ka na a kɛra balinako ye maa caman na minisiri ka fɔ la a ko o b'a yira k'a fɔ min ye Irisi jamana ye maaw de don layirutigiw don wa danaya maaw don ka sabu kɛ a fɔra u ye dɔrɔn bɛnkanw sabatira dɔrɔn pankuru nana nka jamana caman bɛ yen an y'a laɲini n'olu ye gɛrɛndɛ kun binna ayi an t'olu ka pankuru yɛrɛ fɛ cɛdo burankɛ ka mɔgɔ musokɔrɔba cɛ u tɛ se k'a d'a ma n y'o de fɔ n ka kumaw kɔnɔna na u tɛ se k'a d'a ma olu ye n tolenw de ye mɔgɔ b'i ka doni sigi n tolen kuwa ayiwa ka sagan o ma minisiri ko ni maa minnu nana fana minnu nana ni pankuru ye a kodɔn ani ɲɛdɔn b'u la u ka jija ni cɛsiri bɛna kɛ sababu ye ka se ka caman bɔ an ka gɛlɛya la min ye lakanabaliya gɛlɛya ye ka da ni waleya ninnu kan fana min ye marifakisɛ caman ye k'o dira ma ale ni minɛn dɔw fana dira ko olu tɔgɔ tora dugu la o caman fana dira an ka jamana ma ka da ni waleya ninnu kan Ibrahim Jalo Cu hakilila jigila desanburu kalo tɛmɛlen san 2020 o waleya ninnu bilala sen kan nka min yɛrɛ ye ka se ka minɛn ninnu ka ko yɛrɛ teliya o sabatira juin kalo tɛmɛlen na Colonel Sadio Kamara ka kɔrɔfɔw la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali lakana tigilamaw u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ka se ka lafiya o fana ye hakilina ninnu bɔra minɛn kɔnɔ i n'a fɔ Colonel Assimi Goïta a bɛ ka laɲini cogoya minnu na min ye kɛlɛkɛcɛw ye u ka se ka minɛnw sɔrɔ minɛn minnu bɛ kɛ sababu ye u ka baaraw ka se ka nɔgɔya u bolo min b'a kɛ u ka wulikajɔw u ka taa ni ka segin a ka se ka kɛ nɔgɔya la walasa maa murutilenw minnu kɛlen bɛ ka jamana wulikajɔ a sen kan u bɛɛ lajɛlen ka Mali bila walima u bɛɛ lajɛlen ni ka to a la wala a ka ban u k'an ka jamana to yen Ibrahim Jalo Cu an bɛ don min na i n'a fɔ bi hali togoda yɛrɛ la maaw yɛrɛ dara la k'a fɔ sa ko tiɲɛna Mali kura min fɔra Colonel Assimi fɛ ko a sera k'a sabu kɛ an ɲɛ bɛ a taamasiyɛnw na Ibrahim Jalo Cu an bɛ hakililajigi fana k'a fɔ Dr Sogɛl Kokala Mayiga an ka ministre ɲɛma diɲɛ seligi naani jɛkulu tɔnba olu ka lajɛrɛ min kɛra samedi tɛmɛlen min kɛra l'Amérique jamana kan Sogɛl Kokala Mayiga ye kɔrɔfɔ dɔw di min bɛ tali kɛ an ka lakanakoɲɛw la a ko Faransi b'a fɛ k'a bolo bɔ Mali bolo ka da o kan a ka kan olu fana ka wuli ka laɲini kɛ ale ni ka ɲinili kɛ diɲɛ fantaw fɛ u ka se ka dɛmɛbaw sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na o kuma minnu fɔra Sogɛl fɛ o kɛra sababu ye ka taa yɛrɛ minɛ Faransi yɛrɛ marabaaw yɛrɛ dusukun na u ka kumaw kɔni kɛra kuma bɛɛ u bɛ bɔ ka kuma dɔ fɔ ko hari kunu u tun bɛ kuma la jabaranin dɔ la ko n'u y'o kɛ n'u kumana u b'an ka hélicoptère yira n'u kumana u bɛ Russie ninnu yira u bɛ Sadio Kamara u b'u ja yira musokɔrɔba yɛrɛ cɛ o Iran dɔn coup d'état kɛlen Assimi ninnu ka coup d'état kalo 3 dɔrɔn a ye kuma ta a ko nin denmisɛnnin minnu filɛ nin ye ka coup d'état kɛ ninnu ka kalo 3 a fisayara ni IBK ka san 7 ye a y'o fɔ alamisa a ko nin fanga yɛrɛ tɛ fanga ɲuman ye ko légitimité t'u la ko fanga in man ɲi a y'o fɔ ko Sogɛl ko coup d'état premier ministre ko tɛ premier ministre a y'o fɔ ça fait n y'a fɔ n m'a fɔ n'i y'a mɔgɔ b'o inventé a yera français de la siga t'a la Français ka kumakan sabatilen tɛ u dalakan tɛ sabati i y'a faamuya n'u ko yan fɛ k'a bilennen don u b'a fɔ yan fɛ k'a finnen don i y'a faamuya Makɔrɔ bɛ se ka nin fɔ cogo di san kelen kɔnɔ kuma 2 hɔrɔn cɛ ɲɔgɔn tɛ aw ka kalo 3 ka fisa ni cɛkɔrɔba ka san 7 ye ka tila k'a fɔ sɔrɔsi fanga
fangate e dun tara Tchad e ye Idriss Ibno o denge e be nyini ki ne ndawla ko nemu muna e ay foloka yo coup d'état condamné aw condamné ira mo condamné abawde on ta condamné muna ni nyengo ya kadaka keleke mine munu yera wo nyengo ya anaka chokrobain ko Drissa Yves Drian wa mado muni Jean-Yves Le Drian ani Florence ni kabri onga keleke mine nunde yera ay utonsi wulendo musokroba yere chebe fatoka fola yorobe wallahi o kera fana mawbe ka buruja jien fam bela jelefe ngombe ko de fodi blala malila mali toyin nga ni ko inyero kinendo ka nyisi mali de ma ala bi malo sikatala irom jelo tu akilla zigila kadamne samba flantan duru ayela ka fal bi lakana balia anyonya le ndanga jamana kono min ye soroyere sira ka se politique sirama gele ya fana chamambe o wala nduna min ye mamuru tilon fana ye ulu wulle no ku jo anga jamana kono kabila yere damo ka bla ngona fana o chale no jamana konnana min kera sababu ma chamambe munu nintorala kada o fana ka min ye ma chamay ulu bolembe o sigorola na min kera dabal bankoyi Dien Silingani Jekulu Tomba no ye oni ulu ka kelekecɛw u be an fɛ jamana kɔnɔ min ye Fransitaw ye no ye Barkani ye ulu fana bɛ yan min ye Europe gun ka Allemand bɛ yan wa Europe gun jamanaw ulu ka tɔnba takuba ulu bɛ yan CEDEAO taw bɛ yan Union africaine taw bɛ yan nka nin bɛɛ n'a ta lakana ma se ka sabati. Ta tɛmɛnen si tɛ bɔ ka da o fana kan min ye Senegal jamana ɲɛmaa ye Macky Sall ale fana y'a fɔ ko ale ma se ka min faamuya diɲɛ bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɛ cɛncɛnfugaw ka jamanaw sanfɛ nka o bɛɛ n'a ta lakana ma sabati k'o b'a jira k'a fɔ u tɛ baara de la. Macky Sall y'o fɔ Macky Sall ko a ye nin kuma in fɔ tuma min a ko a ye fɛɛrɛ kɛ aw ka Mali dɛmɛ an ka fanga fara ɲɔgɔn kan an ka Mali dɛmɛ a y'a fɔ i yɛrɛ Senegal gendarme n'a policiers caman bɛ yan a ko n'an ma Mali dɛmɛ n'a tora ka porokoto an bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛ taa an bɛɛ ma an bɛɛ o kelen an sigiɲɔgɔn mun wulila k'an dɛmɛ ka nin balimaya kuma in fɔ o ye Macky Sall Senegal président a ka fisa ni dɔw ye minnu bɛ to k'an buruja minnu dɔɔni u b'an kɔrɔma tigɛ dɔɔni u b'an kɔrɔma tigɛ i n'a fɔ Alassane ni Bazoum ani Bazoum ka ministre des affaires étrangères an ye mun k'u la ayiwa a y'aw ka yɛrɛma hɔrɔnya ta aw n'aw ka dugu an n'aw ka dugu Niger Mali ni Modibo Keita ni Amami Diori tun ka di o de tun y'u ka président fɔlɔ ye Ala ka hinɛ a la o banna Seni Kunce nana coup d'état kɛ 74 Seni Kunce ni Musa Traoré tun ka di kojugu ani Niger an ye bara kelen kɔnɔ kisɛ de nka Bazoum n'a ka ministre des affaires étrangères de ɲɛro kinen don ka bila anw na tuma bɛɛ u b'anw kɔrɔmatigɛ tuma bɛɛ u b'anw kɔrɔmatigɛ i b'a fɔ ko musow n m'a f'i ye kuma kɔnɔ na n'i ma Mali to yen Ala b'i kɛlɛ dɔgɔkun tɛmɛlen u tun tɛ fɛ ka coup d'état k'ale la fanga d'Afrique tun bɛ fɛ ka kɛlɛ an ka sigi dɔrɔn dɔɔni tɛ wa nin y'a siɲɛ fila Laginɛ cɛkɔrɔba min an ka coup d'état kɛ i b'a fɔ k'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ an tiɲɛ tɛ IBK ma taa août 2020 ale ma taa le 5 septembre bɛɛ ka Mali n'i ma Mali to yen k'a ka di i bɛ Mali to yen k'a ka go Ala bɛ ko yira la i bɛ ɲinɛ an kɔ kosɛbɛ sika foyi t'o la o ye tiɲɛ ye Ala sɔnna aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛ se wara Abdou Ibrahima Diallo Thiou lakana hukumu kɔnɔ Mali furadama kosɛbɛ Mali ni Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ka stade omnisport Modibo Keita Russie de y'a jɔ tabarikala cinéma babɛnba kɔrɔ kura in tɛ dɛ kɔrɔlen an tun bɛ taa jaw filɛ yen Russie de y'o jɔ tiɲɛ tɛ kosɛbɛ anw ka armée de l'air a officier n'i y'a sigi 100 kosɛbɛ 99 avion bolilaw miki bolilaw kosɛbɛ a bɛɛ ye kalan kɛ Russie la de siga t'a la i y'a faamu anw ka docteur vétérinaire anw ka docteur médecine taw a caman ye bourse de sɔrɔ kosɛbɛ ka taa kalan kɛ URSS n'o ye Russie ye sisan o tuma anw ni Russie ka wuli ka jɔ an ka teriya bi tɛ siga t'a la Musa Traoré ka avion a bolibaga mɔgɔ 2 colonel Sambasi ani Russie cɛ dɔ u tun bɛ Musa ka avion boli donc anw ni Russie balimaya ni teriya k'u ka radio so la Moscou radio so la bamanankan tun bɛ fɔ yen maa min tun bɛ bamanankan fɔ Moscou radio so la o ye malien de ye a jɛɲɔgɔn anw ye sɔgɔbɛli kɛ ka sɔgɔbɛli san 1974 1974 n'u taara école u ye maa caman ka bourse ko ɲɛnabɔ mun tun bɛ bamanankan fɔ radio Moscou la a jɛɲɔgɔn an y'a ye an n'a kumana
a ye fɛn min fɔ Russie ni Mali cɛ kosɛbɛ n'o ye le vieux Sissoko ye a ka kɛnɛ ni lahari bi an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'ale lamɛn a ye fɛn min fɔ Russie ni Maliens ka jɛɲɔgɔnya la kosɛbɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn. Mustafa Sissoko Safa Sissoko an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ i ye kalan kɛ Moscou i y'a kɛ Moscou san min i b'i da don a la k'o fɔ an ɲɛna i ye san hakɛ mun kɛ i ye mun ye Russie la k'i ka kalan kɛ k'i ka formation kɛ fo ka tila i ye mun ni mun yɛrɛ kalan ye i taara san jumɛn i ye san joli kɛ komi anw ye farafinna jamana min kan n'o tilebefɛ jamana ye ne y'a kibaruya sɔrɔ k'a fɔ concours dɔ bɛ ka lancer université kɔnɔ ni min sera ka i présenter ni ala diɲɛna ma o kɛra san jumɛn 73 la ne ye présenter n ka dossier ni n ka fɛnw k'a bila ala y'a kɛ ne harijigi donna tɔgɔma nin na n taara 74 Moscou voilà n tora yen n bilara université faculté préparatoire des universités n taara 9e étage n bilara o la chambre 16 n tora o de kɔnɔ il faut ka n ka wagati ban kalan kɔni tiɲɛ la tun ka gɛlɛn ne tun tɛ lɔ min n tɛ te min o y'o gɛlɛya ye ne sɔrɔ kosɛbɛ fɔ tuma bɛɛ ni birifani de bɛ n sigi ka n ka leçon ta nɛnɛ bolo a dɔw la yɛrɛ n tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma an taara jamana tɔgɔ la an y'a kunnawolo sɔrɔ an seginna ka na n ye jamana kɔni yɔrɔ dɔ ye o wagati la n taara fɔ Ukraine o y'o yɔrɔ yira n na n taara Leningrad siɲɛ 3 fɔlɔ la n taara n y'a ye mais kibaruyaw dɔw fɔra ɲɛna k'a fɔ cimetière dɔ bɛ yen où repose plus de 400 000 soviétiques tués par le froid ou bien par la guerre donc n taara o cimetière n seginna ka na o visiter n seginna o kɔfɛ n kɔ ka na Hermitage musée dɔ bɛ yen o kɔni i bɛ san denmisɛnnin min wolola a bɛ san 5 n'a wolola ɲinan a bɛ san 5 6 7 kɛ a ma tila a kɔnɔla ma filɛ la a bɛ san 7 kɛ i munumunu na a ma kɔnɔfɛn bɛɛ ye o yɔrɔ jumɛn l'Hermitage o bɛ Leningrad président min bɛ yen sisan o faso de don a bɛ fɔ a ma sisan ko dɔ de tun bɛ ko Stalingrad o bɔlen ka na kɛ Leningrad ye a bɔ yen sisan Poutine faso de ye voilà Poutine faso yɛrɛ de ne tun bɛ hôtel min na o ye Europskaya ye hôtel pour les Européens on kɔni tun bɛ si ye n ye siɲɛ 3 bɛɛ kɛ ka jamana kɔlɔsi u ka kɛlɛkɛ minanw bɛ yɔrɔ dɔw la kɛlɛ kɛli ji kan yɔrɔ dɔw la n y'o dɔ ye komi a y'a fila baton dɔ ma ko Avrora n donna o kɔnɔ k'o kɔnɔlaw ma filɛ fɛn minnu ye kɛlɛ minnu kɛra kisɛ minnu tora yen kɔ n y'o bɛɛ lata k'o bɛɛ bila hakili la o kɔni tiɲɛ la ne donna yen ma gɛlɛya si sɔrɔ jamana kɔnɔ sanko jamana kɔ kan ma fosi sɔrɔ ni bonya tɛ. I ye san joli kɛ kalan na. Komi o faculté préparatoire olu ye danna san 1 de ma i bɛ kalan kɛ i bɛ ka diplôme ta i bɛ se ka continuer san gɛrɛ ka dɔ fara i ka dɔnniyaw kan n'a se b'i ye n'a dɔnni b'i la mais gɛlɛya concours kun ye mun ye i y'a sɔrɔ i fana kana dɔnniya juru la sa hakilina min b'i la i b'o yira i fana b'a ta yiri la i bɛ lɔnni fana dɔ fara i ka lɔnni kan spécialisation n'a bɛ fara ka dɔ fara i ka lɔnni baaraw kan o kɔni o de ye san 1 ye voilà parce que la langue. E ye san 1 kɛ i tilala ka segin ka na Mali la. n nana Mali la. I ye baara kɛ min. à la direction des cours de langue russe mɔgɔ mɔgɔ ye de 73 jusqu'à 1992 lycée Cité Bamakɔ yan ou bien Kayi ou bien Segu ou bien Buguni n'o ma Musafa ye a ma Musafa tɔgɔ mɛn o bɛɛ bɛra ne na o bɛɛ bɛra na fɛn fɛn kɔni tun bɛ lettre kɛ a caman na o bɛɛ bɛ n dɔn. O tuma i bɛ Musafa Diko ninnu dɔn professeur de russe. o yɛrɛ tun bɛ an yɛrɛ fɛ a bɛ russe enseigné an yɛrɛ fɛ à la gare du chemin de fer. O y'a sɔrɔ centre culturel. voilà i ye mɔgɔw kalan centre culturel russe la. n ko ne ye fɔlɔ de lakɛrɛ ta russe kan ka mɔliden kalan o kɛra 67. Sani coup d'état ka kɛ. Sani coup d'état ka kɛ bon russe yɛrɛ ko sa comme coup d'état kɛra n tɛ se ka taa mais u y'a ye dɔnniya min bɛ n na ka encourager u ye n bila première année ni deuxième année cours kunna n y'o kalan kɛ olu kun o photo yɛrɛ bɛ n bolo yan o classe photo bɛ n bolo yan voilà. centre culturel russe la i ye kalanni kɛ fo k'a datugu. a ɲɛmɔgɔya fana mɔgɔ ma bila ni sanfɛ. an ɲɛ bɛ ja dɔw la yan i bɛ ka ekɔliden dɔw kalan. awɔ o ka ca yɛrɛ n'an tun bɛ mɔgɔw choisi sisan lycée Askia Mohamed lycée de Badlala lycée Notre-Dame du Niger lycée Prosper Camara Fadiga Bouyagi an bɛ a bila bɛɛ ma
bon ni ka mɔgɔ bɛ se ka na concours lancelen don a thème filɛ nin bon ni dusu b'i la a dɔnniya b'i la i bɛ na i bɛ sigi n'i y'a sɔrɔ an sigilen bɛ yen an bɛ professeur minnu fana bɛ yen maliyɛnw b'a la soviétique b'a la an bɛ sigi k'i ka fɛn ma filɛ parce que a bɛ tableau la i ka jaabi bɛ sɛbɛn fɛ k'a to an yɛrɛ de bolo an b'a correction kɛ donc ni passera dɔrɔn teliya tɔw b'a fɔ ma science tenante science ka sigi o t'a la sinikɛnɛ o t'a la namara tɛ se ka y'a la fana ça fait minnu tun bɛ bourse afro asiatique sɔrɔ i b'o fana kalama de o yɛrɛ ne terikɛ camanba y'o sɔrɔ o mɔgɔ min ye ne bolo a ka ca banna fi n b'o de f'i ɲɛna comité afro asiatique comité malien de solidarité afro asiatique avec la Russie ah ouais mouvement malien de la paix docteur Sako tun bɛ o président ye Bukari Sako tun ye dɔɔni Bukari Sako Ménakura voilà Ménakura Sekina Tunkara o tun ye secrétaire général voilà donc comité olu ka mɔgɔ n'a tun bɛ taa Moscou a bɛ taa u ka papier na u ka document bɛɛ di ne ma bon ne b'a u traité ka i tɔgɔ sɛbɛn irisikan na ka di consulat ma a b'a a bila o tun science tenante ye parce que ne b'a daminɛ sisan samedi dimanche lundi mardi a bɛ taa ambassade la mercredi a bɛ na ne sɔrɔ n bɛ taa Aeroflot la ka denmisɛnninw ka billet ta 500 000 ou 600 000 o billet bɛ kɛ u ka passeport kɔnɔ o y'a sɔrɔ n bɔra polisiso la o ɲɛmɔgɔw b'a ni mɔgɔ hakɛ bɛ n bolo n b'a fɛ k'i jija o ka se ka passeport sɔrɔ ka bɛn alimisadon ou bien tarata arabadon ma an tun bɛ baara kɛ en bon terme avec le système je vais dire voilà école dɔw filɛ nin a dɔw ja filɛ nin nin bɛɛ comité afro asiatique nin filɛ nin sisan nin ye comité afro asiatique mɔgɔ dɔ ye bon nin fana ye comité afro asiatique mɔgɔ dɔ ye bon l'association de l'amitié Mali URSS o mɔgɔ dɔ fana b'a la bon nin ye professeur Youssouf Diarra voilà nin fana ye bourse sɔrɔ ka taa o bɛɛ nin ko nin bɛɛ bourse an yɛrɛ balimamuso dɔ b'a la Makɔrɔ Kamara o bɛɛ o ye bourse sɔrɔ o taara voilà o bɛɛ taara o bɛɛ cours de langue russe kɛ voilà général Fulfin Sissoko o ka denmisɛnnin dɔ bɛ Makan Wade peut-être a bɛ l'armée la sisan a tɛ n t'o dɔn mais a bɛ froid le climatiseur ninnu ni frigo ninnu a ka formation tun b'o kan famala ma waati min a nalen bɛ sɔrɔ ale de kunkolo foto ni an tun bɛ mɔgɔ ta prytanne militaire an tun bɛ mɔgɔw ɲini o la a filɛ nin ye Fulfin Sissoko membre BEC UDPM bɛɛ taara kalan kɛ Moscou nin bɛɛ Mali servi e tun bɛ Moscou waati min na le vieux Sissoko i ye mun ye Moscou Mali ni URSS ka bolodi ɲɔgɔn ma n'o ye coopération ye e ye mun y'a kɔnɔ an ye nafa sɔrɔ a la a ma nafa sɔrɔ a la a tun ka di wa kunu n'i ye ne ɲininka n b'a fɔ ni irisi tun tɛ Mali tun ye lɔrɔ dɔ sɔrɔ kalan taabolo fɛ soldats ka formation ni équipement taabolo fɛ o tun tɛna sɔrɔ tellement na m'a fɔ k'a tun tɛ kɛ dɛ a ka teliya k'a sɔrɔ a tuma o kɔni o kɛra irisiw ka bolodi ɲɔgɔnma ye Mali ma o ma kɛ Musa tan de kɔnɔ o kɛra Musa tan kɔnɔ an ka sɔrɔsiw tun bɛ taa lajo yen ka former ka lajo ka dɛsɛ ni mugu ci cogo a teliya kɔnɔ hali minnu bɛ avion boli hali min bɛ avion kɔnɔ a bɛɛ formelen de irisi la a bɛɛ formelen irisi fɛ u ma i kɔnɔ dogo Mali farafin ma ka aw tun an ka sɔrɔsi minnu tun bɛ former aw tun n'u bɛ ɲɔgɔn kan ayi tun bɛ olu ye n'i ko k'i ko ye fɔ n'i bɔra dugu kɔ kan dɔɔnin wala an tun bɛ dugu centre dugu tɛmɛntɛ la bon n'an kɔni b'u dɔn u bɛ yɔrɔ min an b'u dɔn o ma kɛlɛ yɔrɔ min an b'olu dɔn wala u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ambassade fana na bon o kɔni tiɲɛ la gɛlɛya tun tɛ gouvernement ni irisila tɛ lanaya de ni jigi tun bɛ yen bonya ni karama o de tun bɛ yen voilà bon n'i ye nin bɛɛ sisan ni mɔgɔ 100 irika de formele a si dɔrɔmɛ 1 a ka avion wari a ma bɔ Mali budget kɔnɔ a ma bɔ avion wari fana 250 260 ni tagali ani sɛgɛ o ma bɔ Russie de bi jɔ n'o bɛ a bi jɔ n'o bɛɛ fana ye ko avion daga de tun tɛ Aeroflot ya Aeroflot yɛrɛ de o Aeroflot kɔni o ye avion min bɛ taa Moscou ɲɛmala o de filɛ a bie de nin ye Aeroflot a tun sɔngɔ ka di dɛ tɔgɔ wallahi ka bɔ awɔ e ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Moscou joli de tun don fara maliyɛn na taa ni ka segin 120 a kɔni
n'a ma dɔ fara o kan kɔni a tɛ dɛsɛ o ma wallahi a tɛ dɛsɛ o ma. Vieux Sissoko k'e to Moscou i taara Rusiw ka u bɛ kɛlɛkɛminɛnw bila yɔrɔ min i taara yen wa i ye mun ye yen? Ne ye dakabana fɛn min ye o ye ne da Rusiw la de parce que u m'a kɛ dɔ wɛrɛ ye n fana bɔra n ka jamana de kɔnɔ ka taa u ka jamana dalen na fɛn dɔw bɛ yen ni taara o tɔgɔma sugu la k'o fɛn sugu la kali a man ɲi yɔrɔ dɔ la o man ɲi. O ye gundo de ye. O ye gundo de ye. Mais i kɔni ye kɛlɛkɛminɛn caman ye. N y'a ye a bɛ kɛ so min kɔnɔ mugu ni marifaw ni film a ye nin bɛɛ bɔ an y'a bɛɛ sigi k'a ye ka da la k'a fɔ tiɲɛ la fanga bɛ Russie la kɛlɛ. E yɛrɛ kuma dɔ fɔ ko u bɛ ka taa n'i ye i ka taa kɛlɛkɛminɛn ninnu ye ko u y'i lamunumunu. Ne donna micro ni mobiliw kɔnɔ car kɔnɔ ka tila ka don métro la o ye dugu jukɔrɔ train ka yɛlɛ sanfɛ tuguni ka bus ta bon ne kɔni taara n yɛrɛ sɔrɔ a musée des forces armées soviétiques la mais n tɛ se hali sisan n tɛ se ka a sira dɔn. A sira i kelen tɛ se ka taa. n tɛ se hali n tɛ se k'a lakali voilà o kɔni n b'o dɔn bon u ka Moscou fana u ka bibliothèque nationale n taara yen fana ne yɛrɛ ka kunnafugula tununa ye n bɔ yɔrɔ dɔn aw tununa ne kɔ mais depuis ne y'a fɔ ko n ka fugula tununa u y'a ɲini fo ka na fugula di ne ma fo n sigiyɔrɔ i kunnafugula n kunnafugula a tununa parce que n'i taara i bɔra de ka fugula ninnu bɔ i kunna k'a dulon fɛn na portemanteau la bon sisan i bɛ se ka bɔ i ka fini tɔ ninnu ye o b'i kana ni samara i nana kalan minɛ i b'o kɛ mais min ye diyara ne ye ka dama tɛmɛ u ye alikuranɛ de yira ne yɛrɛ fana ye bibliothèque o kɔnɔ ye k'a na don so dɔ kɔnɔ ka bɔ yen k'a yɔrɔ gɛrɛ ka bɔ yen ka na na jɔ a ma fɔ n yɛrɛ y'a ye sisan nin bɔlen ma ka jamana de kan u y'a ci Russie la exemplaire 5 wa 7 a y'o de ci diɲɛ kɔnɔ mais Russie la ta ne kɔni y'o ye tiɲɛ la ne y'o ye fe wallahi o kɛra ne bolo bonyaba ye parce que gundo fɛn dɔw bɛ yen karamɔgɔkɛ n y'a f'i ye cogo min a la kalima ye n'a yɛrɛlɛ la i b'i makun de voilà parce que o fana dɔ gɛrɛ diya la maliden gɛrɛ fana bɛ na u bɛ se ka fɛn kɛ o ye ne ma min ye ne ma min fɔ voilà mais ni y'a furuba fɔ a ye don ma la wuli o ma cɛ man ɲi. Vieux Sissoko bamanankan tun bɛ fɔ radio Moscou la i b'o kalama jɔn de tun b'a fɔ e yɛrɛ de la ka kuma radio Moscou la. Ne wagati bɛ ne bɛ kuma hali n tun bɛ Mali kɔnɔ yan bɛ kuma u bɛ n kumakan na bila Union soviétique y'a dɔn 22 millions de kilomètres carrés de don o 22 millions de kilomètres carrés ni tile bɔra Moscou tuma min o y'a sɔrɔ minuit sera jamana kun dɔ la Vladivostok fanfɛla la. Voilà. Donc, en tout cas, on est comme un chef français. On est façon la Guinée, Côte d'Ivoire, Sénégal, Mochama, Niafo, comme Mustafa, ni comme Moscou Mustafa, à Mangala Bebenedon. Mais comment Bomanakana, en façon quand, Kalanka, Niemi donc, Niemi Soro Kalana, avec ma Woluka. Ntumboke irisila bon dugu fana dugu denmisɛnninw ka wagati n'u bɛ tulonkɛ kɛ an ka dugu la n'u ɲɔtigɛw bɛ kɛ ni kɔɲɔw bɛ kɛ o kibaruyaw minnu bɛ se ma u bɛ sɔrɔ ka o i b'o fɔ radio Moscou la Moscou fana la bon mais mɔgɔ min tun bɛ bamanankan fɔ ani madame muso ni Voroneskaya a cikura tɔgɔ de bɛ ale de tun bɛ journal kɛ bamanankan ale de tɛ muso ye bon a nimisa yɛrɛ bɛ ne la munna irisiw ye o section datugu parce que section ni Mali kelen tun tɛ radio dana radio lamɛn na La Guinée b'a la Sénégal b'a la Burkina b'a la Côte d'Ivoire b'a la farafinna tile fɛ jamana nin bɛɛ olu bɛɛ tun bɛ a lamɛn irisiw nana gɛlɛya nana dɔrɔn a bɛ na ni fɛn min ye kɔlɔlɔ aw taara yen waati min na o y'a sɔrɔ jɔn de bɛ jamanakuntigiya la Russie la Union soviétique Leonid Brezhnev o de tun bɛ yen ale fana tun bɛ sɔrɔlasi a bɛ tɛlɛ maréchal a kɛra kɔsɔn na maréchal ye ale tun bɛ jamana kunna wallahi ale bɔlen jɔn nana bon sisan yɛlɛma min nana o kɔfɛ komi ni ko Perestroika Gorbachev nana n'o ye bon glasnost o tun b'a la Perestroika o fɛn fila de o wele fila de tun b'a la yɛlɛma nana Russie la bon
jamina minnu farali ɲɔgɔn kan o bɛɛ bolo bɔra ɲɔgɔn na donc fara sisan o kɛ irisila kɔni fanga dɔgɔyara économiquement kɔni fanga dɔgɔyara mais o ni ɲadonna bɛ se ka k'a la o kɔni tɛ kelen ye dɛ awɔ tɛ kelen fronto boro a dɔgɔyara ɲaɲa karamɔgɔkɛ ɲɛ don a tilala union soviétique bɔra yen ka kɛ Russie ye nka ɲɛdonna tɛ se ka k'a la hali sisan ɲadonna tɛ se ka kɛ Russie la hali sisan an bɛ yɔrɔ min ne b'o fɔ n tɛ maloya o fɔ la parce que n y'u ye ɲa dɔ fana a bɛ yen o tiɲɛ min fana don o de don Russie kɔni a bɛ se ka goya dɔ ye komi a bɛ se ka diya dɔ ye o ye diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye mais n'u kɔni y'a fɔ ko i bɛ fɛn fɛn kɛ kunun n ye Russie min dɔn o bɛ kɛ dɛ Siso kunun alamisa pankuru 4 nana senu an yɛrɛ jamanaden caman nisɔndiyalen don o la dɛ an y'a jabaranin na ne m'a ye mais ne yɛrɛ fana faralen o jamanadenw kan o nisɔndiya parce que fɛn fɛn ka di ne bi o ye Mali ka ye ten kan farafinna gunnen kan yan wa a se bɛ Mali denw ye n'o farala ɲɔgɔn kan a se bɛ Ala ye ka Malidenw dɛmɛ a k'o lɔrɔ sɔrɔ Mali tɛ se ka to kɔ Mali tɛ se ka to janfa nin fana kɔnɔ Mali nin fana mɔgɔ si tɛ se ka ne i sago kɛ Maliden nin na yan k'i bɛ o tɔgɔ ta o tɛ se ka kɛ Ala yɛrɛ tɛ sɔn ma suba minnu b'an ka duguju nin kɔrɔ lɔnnikɛla belebele minnu b'an ka dugu nin kɔnɔ saraka belebele minnu bolo jamana nin kɔnɔ mɔgɔba minnu ye duwawu kɛ o kosɔn sanayɛlɛ kɛra ni kira kunnatigi ni bonya ni kosɔn Mali tɛ se ka to kɔ Mali a nana ɲa o ɲa ma kɛlɛbolo la o a nana ɲa o ma sɔrɔta sira fɛ o a nana ɲa o ɲa ma Mali bɛ bɔ Mali b'a lɔrɔ fin ne yɛrɛ dalal'o la fiyewu ne dal'o la wa n bɛ sa n'o fana ye hali sini n to tamati jira fosi jugu si tɛ se ka tulonkɛ kɛ Mali la k'i k'o tɔgɔ ta o tɛ kɛ Beso an tɛna se ka bɔ kuma la fo i ka Rusiw ani Mali u tanoli kan ne b'a fɔ i k'o kɛ Rusi kan de la i ka doni fɔ an ye o kɛ Rusi kan na n tun bɛ ka min f'i ɲɛna komi Rusiw fan olu tɛ yan an y'a kɛ fɛn min na sisan ne bɛ kɔni to Rusi narod établi narod n bɛ dan o yɔrɔ la o kɔrɔ Rusiw yɛrɛ b'a kɔrɔ f'i ye Rusi kan mɛ n'aw fana b'a kɔrɔ Rusi la jamana min ye jamana belebeleba de don jamana min kɔrɔ talen fana o de don a bɛ fɔ cogo di Rusi kan na ko i ce spasiba vam n'a ka di ye dalatala i b'a blagadari vas voilà o de ka tali blagadari vas an bɛ fo Siso Abdou tubabu ko la charité bien ordonnée commence par soi-même Abdou anw kunnafonidilaw minnu b'a sɛbɛn minnu bɛ jata minnu bɛ kuma y'a dɔn Alpha ninnu de y'a segin san o san u bɛ 200,000 di parti politique ma ayi kunnafonidilaw ma aide à la presse y'a faamu nin y'a san 2 fo san 3 ye ni maa tɔɲɔna IBK ka fanga kɔnɔ o ye kunnafonidilaw foyi t'a la an bɛɛ b'o dɔn sɛgɛn bɛ ɲini k'an faga coronavirus nana fana u y'o wari fana u y'o kumaniya an ma y'a faamu aide à la presse a tɛ fɛn bɔ nka ŋaniya yira dɔn n'o tɛ radio ka ca gafe ka ca télévision nana fara o kan sisan a ka ca kosɛbɛ ŋaniya jira dɔn mais o ŋaniya jira in a y'a d'an ma aw bɛ anw to yen aw bɛ taa parti politigiw miliyari 3 n'a kunkanfɛn aw bɛ t'o d'u ma an bɛ colonel Ablaye Mayiga an b'a fɔ ministre de l'administration territoriale ale y'o tigɛ a ko tɔrɔmɛnti très bien nka dɔgɔkun in sani a ka fori an ka ɲɛmaa n'o ye Banjugu Dante ye kosɛbɛ ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ɲɛ côté cɛ kɔnɔbaa dimi i ma bugɔ a kɔnɔ la dɛ o b'a tɔɔrɔ tiɲɛ tɛ nin tɛ Banjugu kelen kungo ye nin y'an bɛɛ lajɛlen kungo de ye siga t'a la aide à la presse in na mun bɛ dɔrɔmɛ 2 dun a la mun tɛ dɔrɔmɛ 2 dun a la mun t'a ye yɛrɛ an bɛɛ ka jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ yasa nin kasabi Assimi ninnu ka nin di ko dɔ fara kan Côte d'Ivoire aide à la presse i b'a dɔn joli don 1,250 millions 1,250 millions Sénégal ta joli 350 millions y'a faamu anw ta 200 millions Burkina ta 250 millions anw de ta 200 millions anw dɛsɛra k'an ka 200 millions k'o di an ka kunnafonidilaw ma Ibrahim Diallo Su colonel Assimi Goïta ni Choguel u bɛna di u b'a di yarɔ olu ni maraba tɔw tɛ kelen ye olu kɔni Choguel an ko tare a ye kuma min fɔ nka a kana ɲina ni maa y'a dɛmɛ M5 ko in na kunnafonidilaw don place de l'indépendance la kunnafonidilaw don an ye juma caman seli ye dɛ siga t'a la an ye seli fana caman seli ye tile farimanba kɔrɔ kunnafonidilaw bɛ taa i bɛ ka gazi caman fili gazi caman filila an bɛ taa ninnu dɛmɛ Choguel est premier ministre aide à la presse 200 millions dɔrɔn
i to la i ye million kɛmɛ wolonwula y'o di artiste ma an tɛ artiste contrôle dɛ a 700 millions d'u ma o coronavirus ko la mun b'a bali u ka an ka 200 millions di a bɛ di 200 millions ɲɔgɔn joli bɛ bɔ 700 millions na sabatɛ ani tila o dira artiste ma an t'u contrôle dɛ an minnu bɛ kuma su ni tile an bɛ sɛbɛnni kɛ su ni tile an bɛ ja ta su ni tile wa i bɛ faga bi i bɛ faga sini mɔgɔ t'a dɔn ka d'a ka kunnafonidila t'a ɲin dɔn a t'a jugu dɔn siga t'a la u t'an ka wari di Ibrahim Diallo Thiou u b'a di Sogol k'i miiri place de l'indépendance la dɛ kana sigaw la Ibrahim Diallo Thiou anw t'a fɛ an n'a ka kɛlɛ dɛ n'o tɛ jugu kana na yɛlɛ an na a tɛ s'o ma inchallah ji sachet ni duuru ta an y'a caman min ɲɔgɔn fɛ yen dɛ ka tiga yirani ɲimi siga t'a la cɛ tɛ Sogol yɛrɛ tun kan k'i ɲɛsin anw de ma la presse cɛ tɛ k'u feere u ka image feere anw de b'o kɛ diɲɛmaa b'a ye Sogol ko tan Sogol ko tan Cheikh Oumar ko tan Muntaka Tall ko tan Madame Si ko tan c'est pas la presse Modibo Sidibé ko tan c'est pas la presse siga t'a la n'u kumana jɔn b'a fɔ an de b'a fɔ n'u wulila ka taa fɛn min kɛ jɔn b'a yira an ka télé tɛ siga t'a la munna u t'u ɲɛsin anw ma munna maison de la presse n y'a fɔ yan n ko maison de la presse salle de conférence bɛ komi i b'a fɔ ko gabugu ni u y'a wele ka taa cérémonie la yen n'aw ye minute 30 kɛ i b'a fɔ ko i ye chauffage ji de bɔ i kan climatiseur tɛ marcher ventilo tɛ ka marcher fiɲɛ tɛ don a fɔ commerçant dɔw tɛ se ka kari ka wari bɔ ka taa anw ka maison de la presse salle de conférence ka taa dilan ka climatiseur 5 6 ɲɔgɔn kɛ yen mun bɛ fiɲɛ sumalen di ka taa humidificateur ka t'o bila yen ka yɔrɔ sumaya ka baara jɛ anw bolo an kɔni ma mun fɔ Sogol k'i kɔfilɛ anw na a k'i kɔfilɛ anw na dɛ anw ye muruni da 2 de ye dɛ presse kunnafonidila man ɲi dɛ an bɛ tɛgɛli kɛ nin na an bɛ tɛgɛli kɛ nin na nka yaasa jugu kana na yɛlɛ an na a k'i kɔfilɛ maison de la presse la a ka banjugu dante wele mun bɛ yen mun de b'aw jɛ aw ka wari ko n b'a ɲɛnabɔ n bɛ nin kita n bɛ nin d'aw ma fɔlɔ hali n'i ma 200 000 bɛɛ di n'i ye 25 di wala n'i ye 30 di o bɛ dɔ kɛ n'i ye dɔ di a ye 150 minɛ fɔlɔ a bɛ to 10 millions 50 après an t'o d'aw ma o bɛɛ tɛ ko ye o bɛɛ ye dɔ ye an y'a mɛn kunnafoniw yɛrɛ la hali ni banjugu ye Sogol wele a tɛ a ka nɛgɛjuru a t'a ta n'a y'a wele téléphone na dɔ y'a fɔ ne ɲɛna ko ni banjugu ye Sogol wele k'a t'a ta Sogol k'a dɔn a k'i kɔfilɛ Sogol k'i kɔfilɛ a k'i kɔfilɛ kunnafonidilaw la a k'i kɔfilɛ yan na kosɛbɛ anw de y'u ka kɛlɛ kɛ ni maa o maa wulila k'a fɔ ko i b'i ka kɛlɛ kɛ ko i bɛ kunnafoni lajɛ anw de bɛ wuli ka tugu kɔ Abdou n'i wulila k'i ka kɛlɛ kɛ ni anw m'a fɔ dun n'an m'a sɛbɛn dun n'an ma taa jaa dun maa t'a mɛn maa t'a ye maa i jɔlen bɛ jama mun na ni i sɔsɔrɔ a tɛ fɔ ko karisa ma na Sogol k'i kɔfilɛ kunnafonidilaw la kosɛbɛ wa kunnafonidila minnu bɛ primature fana kɔnɔ n'o y'an kɔrɔkɛ Manga Danbele ye Omar Sidi Sango ninnu bɛ yen olu y'a ka kunnafonidi cɛdenw ye monsieur le premier ministre maison de la presse ka ko bɛ cogo di a t'a fɔ an ɲɛna kɔrɔ mankan tɛ se k'a fɔ Sogol ye k'a fɔ i tɛ maison de presse i hakili b'u la u sɛgɛnna dɛ Omar Sidi Sango ye cɛ mun ye ne b'a dɔn ne n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ premier ministre ye monsieur le premier ministre maison de la presse maaw ka ko bɛ cogo di Sango ye cɛ mun ye a bɛ se k'a fɔ Sogol ye wa u ka ci lase a ma k'a fɔ k'a k'i munumunu k'i ɲɛsin kunnafonidilaw ma ko maison de la presse la ko ça ne va pas ko aide à la presse ka di aide à la presse 200 millions ma sa ni parti politique ka 3 milliards ye k'an ka lempo wari ta k'a d'u ma u tɛ jamana fɛ jamana jugu u tɛ jamana hɛrɛ fɛ k'a san k'a d'u ma u bɛ jakarta san k'a d'u denmusow ma k'u ka salon meublé ka tila ka au revoir la France u kɔrɔkara san an kunnafonidilaw ma san ni politique mɔgɔw ye ka jamana lempo wari ta an ka cogodala lempo wariw k'a ta k'a d'u ma u k'o dun ka mobili kura san u ka mɔgɔw ye an bɛ tɔrɔgɔ la yan an bɛ kuma bɛ ɲini k'an sɔn tigɛ sɛbɛnni bɛ ɲini an ka sɛbɛnnikɛla dɔw bɛ yen fo bolokɔni fo k'a jɛnya an ka cameraman dɔw bɛ yen fo ka ɲɛdimi bila u la ayi an ka aide de la presse 200 millions aw bannen bɛ k'o di Sogol ka sabali dɛ jugu kana yɛlɛ an na Abdou Ibrahim Diallo Thiou Abdou gɛlɛnni b'a ka folo sɛnɛ don n'a ma pan ka wuli mun kɛ c'est que i b'a sɔrɔ a man kɛnɛ siga t'a la ayiwa an fana se ye nin ye an tɛ jɛ an ka banjugu danse lamɛn an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka banjugu danse a ye min fɔ nin ko in na an ka lamɛn kosɛbɛ sabu n'i kɛra mɔgɔw ka mɔgɔ ye k'a ka kɔmasegi kɛ ɲɛfɔli ka kɛ nin ye occasion ye an ye baara minnu kɛ an k'a ɲɛfɔ occasion do fana tuguni ɲininkali min bɛ mɔgɔw bolo ka kɛ an na an k'o ɲininkaliw fana ɲɛfɔ o de kama an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi gɛlɛya minnu bɛ an kan k'a gɛlɛyaw fɔ a gɛlɛya dɔ ye mun ye ni arajosow ni telesow ta a fɔlen don k'an ka wari dɔ sara bi se ta an ye ka sababu kɛ coronavirus ko ye nali ko ye kelen filanan
jamana bi dɛmɛ yɛrɛ min don an na a mɛnna dɛmɛ in fana tala ka di donc an ko ni ɲuman ye min ye an ka kunnafonidilaw wele ka na komi u yɛrɛ y'a laɲini cogo min na an y'aw sigi ɲɛmɔgɔ la a ye ɲɛfɔli k'an ye an bɛ niveau min na a ɲɛ ka fɔ gɛlɛya minnu bɛ an kan a ɲɛ ka fɔ solution minnu b'a la olu ɲɛ ka fɔ parce que an kuma ɲɔgɔn ka ca haki bɛ yen ministère bɛ yen primature bɛ yen i b'a sɔrɔ tuma dɔw la problème dɔ bɛ yen a bɛ haki la pour que i ka solution sɔrɔ f'i ka ministère de la communication ni ministère des finances da don a kuma la soit fo primature da ka don a kuma la bon k'a fɔ k'i bɛ o ɲɛmɔgɔw sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa olu kuma kan ka taa bɔ kelen kan ka taa fɛn kuma dɔ la a ma nɔgɔn mais hakili la nin bɔli min kelen filɛ nin a b'a to jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ninnu bɔra kan ko nka gɛlɛya de b'u kan fɛn o fɛn kan ka se k'a da don ninnu ka ko la u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigi an ka kuma a bɛ ɲɛ cogo min na an ka baara kɛ ten an b'a ɲini fɛ an ka lamɛn n'an ma lamɛn o tuma na an kan ka ci wɛrɛ min bila o ma o bila cogo n'o bila waatiw bɛ yen an bɛ min fɔ carte ko in na effectivement commission ministère la an yɛrɛ ka mɔgɔw b'a kɔnɔ n'an to a fɔ ko machine tiɲɛnen don bon n'i y'a ye jamana in ko ɲamina kɔsa in na gouvernement falen coup d'état donc o bɛɛ nana sababu ye k'o ka bila retard la mais an bɛ min ɲini carte de presse ko ka bɔ ministère yɛrɛ bolo k'a bila ka taa haute autorité de la communication i n'a fɔ tɔw ta bɛ taa jamana tɔw ta bɛ yen niveau la cogo min na mais ni carte kura ma d'i ma kɔrɔlen bɛ di o i baara kɛ n'o de ye o donc an b'a ɲinina vraiment baara ka kɛ walasa mɔgɔw ka carte ka renouveler ani minnu fana bɛ ka carte laɲini n'u n'a ka kan ka di olu ma o ko faamuyabaliya yɛrɛ to an y'aw wele fana k'a da o tulo kan an ye layidu ta k'a fɔ yan ka dilan an y'a di gafew dilan an y'a bila ka taa sɔnkɛra ma a marché yɛrɛ dira entrepreneur dɔ ma wari sarala wari ma sara an tɛ sɔrɔ k'o kɔni dɔn mais an ka yɔrɔ kɔni ma dilan halisa donc mun n'a ma dilan kunnafonidilaw yɛrɛ informé len filɛ nin donc kunnafoni min kan ka di o ko la a n'o kuma kan ka se lase yɔrɔ min na o ko tɔw b'aw bolo an kan ka min kɛ an y'a kɛ an kan ka min fɔ fana an y'a fɔ donc mun n'a ma kɛ halisa kuma filɛ nin bon an b'a fɛ ka min fɔ a yɔrɔ la gɛlɛya minnu bɛ an kan olu kan ka se ka solution sɔrɔ a la an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ walasa solution bɛ sɔrɔ problème ninnu na cogo min na o bɛɛ kun de ye walasa sigikafɔ in de ka kɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ an ka bɛn fɛn dɔ ka minɛ nin yɛrɛ de ye tɔnsigi in kun de ye ninnu ye o an ka kuma fɔ ɲɛfɔ ɲɔgɔn na sinon ni téléso bɛɛ tora a dama na bɛɛ ka kuma bala ka nin bɛ wele yan fɛ nin bɛ wele yan fɛ nin bɛ kɛ yan fɛ nin bɛ kɛ yan fɛ mais n'an sigira ka kuma a bɛ dɔn k'a fɔ k'an sigila an fana bɛ kalama an bɛ ɲɔgɔn bolo walasa an ka ko ka ɲɛnabɔ. ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana adɛɲɛna. Abdou ka taa samiya kɛcogo la ira dɔn fɛn min ye salongo ye bubu nana ka ni i sen bila an ka tigadɛgɛ na duman na kosɛbɛ n'o y'an ka sɛnɛ k'a tiɲɛ salona sini de salona sini don ka sɛnɛ kɔɔri ko k'a bɛɛ lajɛlen lafu an t'a kɔlɔlɔ kɔnɔ tulu da gɛlɛyara turuto tɛ se ka san sogo yɛrɛ halisa sogo tɛ 500 ni 50 la de sogo b'a la 500 500 an yɛrɛ kɔni a bɛ komi an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ jɛra sogoko ko hali n'a taara 1000 na o ka sira t'a la Abdou hali ne yɛrɛ filɛ ni maa min tora k'i bolokoni don da n'i y'i kin mara la jɛgɛwusu bɛ ɲini k'an ka maanifinya ban Guido kana tigɛ don i daw la dɛ parti n'a y'a tigɛ don da n b'a kin fo ka Guido i tigɛ don a la Fode Tunkara bɛ a bɛ sogo san a k'a tigɛ don da Abdou kɔɔri ma sɛnɛ dɔ farala tulu kan dɔ farala sogo kan nka ɲinan an ye samiya lahala la a tacogoya u ko chambre de commerce et chambre d'agriculture président Segu Kulubali a ko ji taabolo ka ɲi kosɛbɛ ko kucala ko ɲinan ko kɔɔri k'a bɛ miyanka kan fɔ ko alhamdulilahi rabil alamina ma cogo la ayiwa Amadu Gindo an tɛ fɛrɛ kɛ an ka lajɛ ni an sera ka chambre d'agriculture président Segu Kulubali n'an sera ka sɔrɔ Amadu Gindo bisimila kucalakaw baasi t'o la an b'a jira lamɛnnikɛ jɛkulu la k'a fɔ Segu Kulubali président chambre d'agriculture kucala o tɛ awɔ an b'i fo foli diyara n ye Kulubali ne ko samiya bɛ cogo di kucala bon vraiment an bɛ ala fo parce que munna an bɛ ala fo samiya daminɛ gɛlɛya la mais san nana daminɛ yɔrɔ caman kɔni ye danni sɔrɔ yɔrɔ caman ɲɛna tabarikala nka yɔrɔ dɔw bɛ yen ja ye tiɲɛ kɛ o kɔsala kabaw la parce que kaba fɛn fɛn danna kɔsa fɛ ja digila olu de la ka sababuya kɛ san ma se ka labɔli kɛ septembre la yɔrɔ caman na o bɛna ta ji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔ la fana o ye ala ka kɛ ye parce que tiɲɛ na sɛnɛkɛlaw y'o se kɛ kaba kɔsala olu de tiɲɛna n'o tɛ kɔɔri kɔni alhamdulilayi tabarikala n tun bɛ n'i ɲininka o la kabini Mali bɛ kɔɔri sɛnɛ ɲinan kɔɔri ma deli ka sɛnɛ kɔɔri min sɛnɛna ɲinan a ma deli ka sɛnɛ Mali n y'a dɔn Segu kɔɔri a bɛ miyanka kan fɔ ɲinan n ko kɔɔri bɛ miyanka kan fɔ ɲinan a bɛ miyanka kan mɛn tabarikala
ani Senegal bamanankan mangakan tabarikala otuma kucala mara kono ji jora de ji to ji koni vraiment yoro chama kon be no jima chenke me am jafana make o yoro nuna o ni ji jora sisan akan seneke fen jumema bon jima sega jo na fo comme salon ta kera to na jima sega ten fana ke na fo comme salon kera to na parce que ji chenke salo jibi jo nyo ko ta nyo ja o me o makenya mais yoro do kon be ja jela o ko sala ni kabaw de la ko sebe parce que kucala yɛrɛ komini dugu fan dɔ bɛ yen nɔ kabini futu kalo tile 31 sanba dɔ nana san ma se ka na bilen ka kɛ san nafama ye tugun a tɛ tiɲɛni dɔn sɛnɛkɛfɛnw kun wala bon waati dɔ bɛ yen nɔ sɛnɛkɛfɛn bɛ ji la tuma min na ni ja kɛra dɔrɔn a bɛ suya la bon ji dun tɛ k'a fɔ ko an b'a arrosé jigi bɛ ala ka sanji min kan o fana ma se ka labɔli kɛ o yɔrɔ ninnu na an minnu fana ye sɛnɛkɛlaw ka cidenw ye an kɔni ko u k'a lajɛ yɔrɔ minnu tiɲɛna u kana nkalon tigɛ n'u tiɲɛna u ka a taari hakɛw suma u k'a kɛ sɛbɛn k'a d'an ma an fana b'a jira an ka jamana ɲɛmɔgɔ la ka kɛ ni jamana yɛrɛ bɛ niveau min na a kana na kɛ gɛlɛya ye jamana kɔnɔ gouvernement ka sigi n'a ye k'a fɔ tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na o ko o yɔrɔ ninnu dɔn o de bɛ tu saɲɔ dun saɲɔ taabolo ka ɲi saɲɔ an bɛ ala tan saɲɔ taabolo ka ɲi tabarikala ni miyanka ye to dun ka baba na o saɲɔ taabolo ka ɲi tabarikala vraiment ni ala sɔnna kɔngɔ tɛ don jamana na alhamdulilayi rabbil alamin kɔngɔ tɛ don jamana na an bɛ ala tanu la mais a mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ mais ni foroba la n'i y'a jateminɛ foroba la jamana yɛrɛ kɔnɔ a bɛ se k'a fɔ kɔngɔ tɛ don jamana na mais nka minnu ta cayara yɔrɔ kɔngɔ bɛ olu kɔni bɛ kɔngɔ voilà o de bɛ yen k'a fɔ ko an jigi b'a kan ɲinan k'a fɔ balo fana bɛ sɔrɔ parce que san ye labɔli kɛ yɔrɔ dɔ la san ma tiɲɛni kɛ a ye labɔli kɛ a ma kɛ ja ye fana mais yɔrɔ dɔw kɔni k'a kɛra ja ye. tabarikala segu ni san kɔni i ko k'a ye labɔli kɛ ɲinan kɔni an bɛ tulu da bɛ jigin wa turuto fana bɛ sɔrɔ. yɔrɔ min na n'a ye labɔli kɛ o yɔrɔ de ka ca ni a ye ja kɛra yɔrɔ min na. alhamdulilayi. voilà ja kɛra yɔrɔ min na olu yɔrɔ man ca ka ji ye labɔli kɛ yɔrɔ min na k'u bɔ a tuntuna de depuis ja kɛra yɔrɔ min na o ye kɔsala kaba ninnu de tiɲɛna n'o tɛ minnu fɛn fɛn kɛra kun fɔlɔ ye olu bɛɛ commencera k'u kari o kaba ninnu bɛɛ commencera ka kari kaba kari yɛrɛ daminɛna alhamdulilayi kɔrɔbɔw daminɛna dɔ ye sa kaba saɲɔ ni kenike o de kɔni ma se fɔlɔ mais sisan an kɔni jigi b'a kan ni tan fila ni saba kɔni nana o kɔrɔ b'a jira an b'a fɔ olu fana bɛ ɲɛ problème foyi t'olu sɔrɔ. tabarikala. voilà n ko e mun ye chambre d'agriculture ɲɛmaa ye e sigilen bɛ ni tɔn hakɛ joli ye ni Mali b'o sɔrɔ ɲinan. ka sigi ni ye. e sigilen bɛ ni tɔn hakɛ joli ye Mali bɛ se ka tɔn hakɛ joli sɔrɔ ɲinan. bon kucala yɛrɛ kɔɔri la wa ou bien ɲɔ. ayi kɔɔri la. kɔɔri la. ne kɔni sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ kɔni n'an ma tɔni miliyɔn 1 sɔrɔ kɔni tɔni kɔni an bɛ tɔni 800 an bɛ tɛmɛ o kan. kɔɔri la kɔni an bɛ tɛmɛ o kan. ɲɔ dun. tɔni 800 fana bɛ tɛmɛ o kan. n ko ɲɔ dun saɲɔ. ɲɔ fana kɔni na komi n'i y'a jateminɛ. an bɛ kari minnu bɛ sigi k'an kɔnɔ ka ɲɔ o jateminɛ. an ma o ɲɔ ta de hakɛ sɔrɔ fɔlɔ. nka n'i ye ɲɔsun kɔni lajɛ an kɔni jigi b'a kan k'a fɔ an bɛ ala tani k'a fɔ kɔngɔba tɛ don jamana kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔw dɛsɛra ka balo. tabarikala. ala barika la. alhamdulilayi an bɛ barika da ala ye. ayiwa Segu Kulubali. kuma kuncɛ kuma la n'a fɔra e ka kuma dɔw fɔ sisan i ka kuma bɛ kɛ min ye k'a ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma. vraiment nin diyara n ye. ne kɔni fɛ sɛnɛkɛlaw halisa an k'an cɛsiri. jamana kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don jamana jɔli la. kosɛbɛ. anw sɛnɛkɛlaw fana jɔyɔrɔ ye sɛnɛ ye pour que ka jamana bɔ kɔngɔ na. kosɛbɛ. o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana ye n'i y'a fɔra ko an bɛ foro la u fana hakili to an na. parce que a mana kɛ cogo o cogo fɔ dɛmɛ ka kɛ parce que n'i y'a jateminɛ diɲɛlaba yɛrɛ yɛlɛma minnu bɛ ka na. sɛnɛkɛlaw fana delilen tɔ la o fana an fana bɛ dɛmɛ ɲini an ka jamana gouvernement fɛ.
u ka kɔfilɛ sɛnɛkɛlaw la janko sɛnɛkɛlaw fana jɔyɔrɔ min ye jamana kɔnɔ ka se k'o jɔyɔrɔ fa n'o tɛmɛna ka bɔ yen aw minnu ye kunnafonidilaw ye n bɛ dugawu kɛ aw ye aw bɛ baara min na n b'a fɔ ala k'a sabati amin ala kan'an labila ala k'an ka jamana bɔ bolo la amin arabi amin aw fana jɔyɔrɔ ka bon jamana in kɔnɔ hali n'i y'a mɛn anw sɛnɛkɛlaw an ye fɛn caman faamu jamana kɔnɔ ala ni aw kunnafonidilaw sababu de don tabarikala aw fana jɔyɔrɔ ka bon jamana in na n'a fɔra ko an ka jɛ ka sama aw fana fanga bɛ samabagaw la n b'aw fo ka da kan tabarikala k'an ka gouvernement fo ka jamana den maa ɲanama bɛɛ fo mɔgɔ hamana bɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la n b'u bɛɛ fo tabarikala ka sɛnɛkɛla dɛmɛbaa bɛɛ fo sɛnɛkɛla cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin bɛɛ fo Mali kɔnɔ awa cɛmancɛ fanga in sani an bɛ ɲɔgɔn bila cɛmancɛ fanga in i y'a ye cogo di a taabolo bɛ cogo di jɔn n ko transition taabolo bɛ cogo di bon vraiment anw sɛnɛkɛlaw kɔni fɛ an jigi sigilen don an hakili sigilen don taabolo la alhamdulilayi parce que ne yɛrɛ fɛ ne bɛ san 50 ni kɔ la ne fana ye jigiya mun sɔrɔ ni transition na jamana ko la tiɲɛ yɛrɛ la an kana bi siyɛn ka kɛ bɔgɔ kan ne ma o ɲɔgɔnna jigisigi sɔrɔ fɔlɔ kabini Musa Tarawele taalen ne ye jigisigi mun sɔrɔ ni transition na ma o ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ parce que jamana fana tɛ se ka jɔ ni tiɲɛ tɛ ni fɛn min fana ye tiɲɛ ye an kan k'o fɔ parce que ne ka faamuyali kɔnɔna na ne ye jigisigi sɔrɔ la ka tɛmɛ fanga tɛmɛlen tɔ ninnu bɛɛ kan voilà ne ye politique mɔgɔ ye o ka bɛn tiɲɛ ma vraiment jamana jɔli ka di ne ye mun ye tiɲɛ ye ne kan k'o fɔ voilà Seku Kulubali an b'i fo n ye foli minɛ an b'a fɔ i ma ko ma cɔngola Olima k'a bɛ Kucala k'a bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna bɛɛ bɛ foli mɛn i Kulubali an ma Jalo ba n b'aw fo k'aw kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ ya Rabbi amin n b'an ka serifu ba fo ne ye Ousmane Seydou Aïdara ye ni Ala sɔnna inchallah bari ne y'ale ka tɔn ne ye voilà vraiment merci ba Kulubali merci Tiɲɛtaga ayiwa Abdou Yaramjalo Thiou Sibiri lajɛ dɔ kɛra lajɛ belebele a kɛra yaasa bɛn ani kelenya ani balimaya an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a bɛ fɔ ne ma kalan ka Amadu Gindo ninnu ka yamaruya kɔnɔ a bɛ fɔ ko silamɛya yɛrɛ subasuma ye bɛn ani hinɛ ani ka ɲɔgɔn dɛmɛ CIC bɛ kɛnɛ kan an ka ciden tun ye e ye lasigi na mun de fɔra Yaramjalo Thiou ayiwa an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya bɛ jamana kan Mali alisilamɛw ka tɔnba n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkulu caman b'a kɔnɔ i n'a fɔ alimamuw fana ka tɔn alimamu ka tɔn olu de farala ɲɔgɔn kan ale ni Egypte jamanadenw u ye lajɛrɛ kɛ ka se ka hakilinaw ta k'a yira ɲɔgɔn na alimamu jɔyɔrɔ ye min ye bɛn ni basigi sabatili la jamana kɔnɔ u ka se ka u ka hakilinaw ta k'a yira jamanatigiw la walasa jamana ka se ka basigi an ye min sɔrɔ o la an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn alhamdulillah an nana minisiri tɔgɔ la ka Ala fo ka waleɲuman dɔn maa minnu kɛra sababu ye ka nin sigi organiser k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin hakilina ɲuman in na surtout que u ye hakilina belebele min ta ka sigi ko kunna n'o ye ko to ɲɔgɔn ta la ani ka ko kɛ ni hakɛ ye silamɛya yɛrɛ ye silamɛya sigilen b'o de kan wa Mali fana ye silamɛya min dɔn kabini lawale o ye silamɛya de ye ko to ɲɔgɔn ta la Alakira sallallahu alaihi wa sallam a nana Madina waati Madina bɛɛ tun tɛ silamɛ a y'a sɔrɔ yahudiyaw bɛ yen a y'a sɔrɔ chrétienw bɛ yen a y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen minnu t'olu si la nka a n'u kunna sigi la a laban kɛra mun ye yen bɛɛ lajɛlen nana tubi ka fara Alakira ka sallallahu alaihi wa sallam ka don silamɛya la o sɔrɔla mun fɛ a yɛrɛ cogoya a y'a ka sahabaw kalan cogoya min na a ye jogo min don o la o ye nafa min ɲa Madinakaw ye parce que u kun baselen don min kan o ye ko ko n'u b'a kɛ u b'a kɛ ni hakɛ ye maa bɛɛ i ka diinɛ la fasa i cɛsiri k'i jija i ka diinɛ la ka kɛ ni cɛsiri sugu bɛɛ lajɛlen ye camancɛ hakɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i ka kɛ négligent ye ou bien i ka kɛ laxiste ye n b'a dɔn n b'o fɔ cogo min bamanankan na o kɔrɔ tɛ k'i ka diinɛ labila k'a kɛ bolo kɔfɛfɛn ye o kɔrɔ t'o ye mais o kɔrɔ ye i bɛ baara kɛ ni kɛcogo min ye a k'a sɔrɔ a bɛ diinɛ ka sariya balansi kɔnɔ i bɛ fan caman lajɛ ka fan caman ka hakɛ sigi ka sɔrɔ i ka diinɛ ka hakɛ ma tiɲɛ donc o baara min kɛra bi a y'an nisɔndiya kosɛbɛ min fana y'an nisɔndiya ka fara baara in yɛrɛ kan o ye ani minnu bɛ ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ an balima misirakaw ani minnu ye kalan kɛ misira jamana kan u y'a kanu ni imama ka di baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ in ɲɛna kosɛbɛ a ɲɛna ka da mun kan parce que an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka alimamiw olu de di jamanadenw bɛ ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ka tɛmɛ ba bɛɛ kan maa si tɛ groupe si tɛ jɛkulu si tɛ ko ni jamanadenw de bɛ ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ alimami kan donc alimamiw mana ci o ci sɔrɔ an b'a dɔn an hakilila tigɛlen don kan ko ci bɛ se jamanadenw ma o ci bɛ se silamɛw ma alimamiw ni silamɛw de bɛ ɲɔgɔn ye misiri kɔnɔ siɲɛ 5
don o don ko siɲɛ 5 la dɔgɔkun kɔnɔ jumadon fɛ maa min bɛ taa misiri la an bɛɛ lajɛlen b'a kalama donc ni ci dira olu ma o ci bɛ se a se yɔrɔ la o y'an nisɔndiya koba ye c'est pourquoi an bɛ an sinsin o yɔrɔ kan u k'u jija u ni imama ka baara kana dan nin ma ni ɲɔgɔnna sigiw ani sigi wɛrɛw minnu bɛ ni thème wɛrɛw kan wala thème wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ jamanadenw hami bi minnu bɛ silamɛw hami bi o ni imama bɛ se ka jɛ k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa silamɛw ka nafa sɔrɔ a la jamana yɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la jamana ka lafiya sɔrɔ a la an dalen b'a la k'a fɔ nin sigi in kɔfɛ an y'a fɔ cogo min minnu nana sigi na alimamiw don wajulukɛlaw don karamɔgɔw don fana ye maa faamuyalenw ye maa hakilimaw don nin sigi in kɔfɛ baara min kɛra bi a ti komi ko kura de bɛ ka na lakala wala ko kura de bɛ ka na fɔ mais an ni silamɛya min dɔn o de don komi silamɛya yɛrɛ hakili jigin diinɛ de ye alakira sallallahu alaihi wasallam a y'o de fɔ wa ala fana y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko ka hakili jigin kɛ nin bɛna to hakili caman bɛ kunun barisa diɲɛ bɛɛ lajɛlen donna ɲɔgɔn na ka kɛ dugu kelen ye bi an bɛ fɛn caman mɛn bi an bɛ fɛn caman ye bi an ka jamana kɔnɔ an kun t'o dɔn n'a kun fɔra ko bɛ fɔ Mali la wala ko bɛ kɛ Mali la a bɛ bali la hali diinɛ yɛrɛ kɔnɔ sira wɛrɛw fɛ donc nin bɛna hakiliw la kunun walasa diinɛ min n'an y'a dɔn n'o y'a lasili a yɛrɛ yɛrɛ ye min bɛ kun ni fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ bɛ kunna ye an ka ɲɔgɔn kalan o la ka ɲɔgɔn hakili jigin a la ka segin o ma anw dalen b'a la k'a fɔ ni ala sɔnna nin kɔfɛ alimami minnu nana o bɛna nin kɛ u ka wajulu tɛmɛw ye ni tile damadɔ kɔnɔ maaw hakili bɛna lajigin a la kosɛbɛ donc o bɛna kɛ sababu ye maa caman bɛna segin a yɛrɛ ma barisa fili man jugu n tɛ segin kɔfɛ o de ka jugu maa caman bɛ yen u bɛ sira dɔ ta u b'a ta diinɛ kanu kama hali n'a sɔrɔ fili b'u ka baara la mais i b'a sɔrɔ u y'a kɛ u ma kɛ ni ŋaniya juguya u b'a kɛ diinɛ kanu kama n'olu hakili jiginna k'a fɔ k'u bɛ ka taa sira min fɛ ko a bɛ ka diinɛ yɛrɛ ka sira bila olu bɛ segin u kɔ parce que olu ta ye diinɛ ko de u ta tɛ laginɛ wɛrɛ ye donc an dalen b'a la k'a fɔ nin bɛna jouer maa caman ka comportement kan a bɛna kɛ sababu ye maa caman bɛ faamuya sɔrɔ maa minnu fana bɛ yen nɔ hali n'a sɔrɔ silamɛw tɛ an ka téléso minnu nana ka na ni ja ninnu ta ka na conférence ninnu ta ani radio so olu fana mana lase maa minnu fana bɛ ka sɔn dɔ da diinɛ la sɔn dɔ da silamɛya la min tɛ silamɛya jogo ye min tɛ silamɛya dɔ ye olu fana bɛna faamu k'a fɔ ko jaga jaga min bɛ ka fɔ silamɛya tɔgɔ la o ni silamɛya ka jan ɲɔgɔn na o ni silamɛya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la silamɛya bɛna faamu a lakika la donc o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa caman yɛrɛ fana attiré ka na diinɛ in ma parce que ala kɛra ka jogo de ma o attiré ka taa diinɛ ma silamɛw ka jogo de ma o attiré ka taa diinɛ ma diinɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ fɛn caman fɔ silamɛya la ani silamɛya ka jan ɲɔgɔn na donc nin bɛna to maaw bɛna o fana faamu ka d'a kan conférence minnu sugandira maa faamuyalenw don kodɔnnaw don u bɛ se ka mara convaincre u bɛ se ka mara faamuya an dalen b'a la k'a fɔ n'ala sɔnna jaabi ɲuman bɛ sɔrɔ a la inchallah. Ne tɔgɔ ko Abubakari Kamara l'imama secrétaire général ye tɔgɔmɛ na barolasigi min bɛ kɛ an bɔra sa ko ka kuma basigi ani ka diinɛ walangalali ani ka ɲɔgɔn faamu kɛ o de y'an ka laɲini na an kɔni nisɔndiyalen don nin baara ɲɛ kosɛbɛ o de kosɔn silamɛya ɲɛ furubako ye an yɛrɛ bɛ dɔ fɔ a la ka tɛmɛ an ye dunanw wele ka bɔ awa jamana misal jamanaw kan an kana sigi sabu silamɛya ɲɛ bɛɛ de ta ye donc silamɛya cɛw t'a don musow fana t'a don ni ko n bɛ n ka nisɔndiya bɛɛ fɔ ka ban a tɛ se ka fɔ mais nisɔndiya min bɛ n na bi o de ye alhamdulillah silamɛya ni a ka mɛn mɔgɔ wɛrɛ da alimamu bɛ wajulu minnu kɛ kutubaw kɔnɔ ani u bɛ wajulu min kɛ telew la mɔgɔ wɛrɛ ka segu o kuma ninnu kan ka bɛn n'olu fa fɔ cogo ye a bɛ faamuyali jidi o de kosɔn nisɔndiyalen bɛ ala deli ala ka baara in tɛmɛ ko ɲuman nɔgɔya an jɔyɔrɔ nin bɛ dɔ fara an ka baara de kan parce que olu bɛna fɛn min fɔ kɔrɔlɛ o de b'an fana bolo yan mais y'a dɔn ni adamadenw taara ka hakili falen falen a bɛ mɔgɔ dɛmɛ ko caman na a bɛ courage don la a bɛ faamuyali jidi a b'a to i b'a dɔn k'a fɔ nin ko in ne kelen ka ko tɛ hali bi n ka dɔ fara an fan a b'a sɔrɔ e yɛrɛ fana bɛ yen ni kɔlɔsili min b'i ka baaraw la walima ni defo b'i yɛrɛ la i yɛrɛ fana b'i yɛrɛ kɔrɔje parce que i b'a dɔn k'a fɔ jaa kelen tɛ kɛnɛ kan bɛɛ de b'a la o de kosɔn wa an nisɔndiya don kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka tɛmɛ ko ɲuman nɔgɔya da an bɛ arɛtɛlɛ ɲɛta fɔ o bɛ cɛsiri min na diinɛ laseli la ani adamadenya lakalali la an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'a bolo min na ala ka nɔgɔya a bɛ fɔli lase ɲɛta baarakɛla bɛɛ ma awa mali fan bɛɛ awa ni diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛn a kɛnɛ caman ma wa sallallahu alaihi wa sallam. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi nin kɛnɛba in kan a bɛ fɔ a ma kologo ale ni conférence tɛ kelen ye parce que kologo ale kɔnɔ ka don dɔɔni ko fɛrɛlen don a labɛnna limama de fɛ a bureau national fɛ n'a ɲɛmɔgɔba bɛ an fa a n'an karamɔgɔ Fode Sise bolo donc ani Egypte ambassade karamɔgɔ minnu bɛ an de y'a labɛn a labɛn kun ye jumɛn ye jateminɛ kɛra a la an bɛ ka kuma refondation kan Mali ko la donc silamɛw fana diinɛ fana fan fɛ o fana ka refonder ça c'est très important donc c'est une contribution ou bien c'est une assistance portée à comment dire voilà dɛmɛ de don ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ni ye
Mali refondé cogo cogo ni ma diinɛ fana refondé a kɛra tɔ ka jɛ dɛ tɔ belebele ka jɛ wa n'a bɛ refondé bi tɛ an bɛ segin an kɔ de a b'a kalama hali fɛn révolution comme renaissance européenne u seginna kɔ de ko to ka fɛn bɔ donc an fana pour que silamɛ in ka réussir an bolo ka ɲɛ an ka bɛn kelen ma an bɛ segin de san 100 kɔfɛ ka combien Mali silamɛya tun bɛ cogo si an taara ka principe b'o de an y'a sɔrɔ wasatiya de y'o ye les jus similés camancɛ ka kɛ n'i bɛ camancɛ la i bɛ se ka bɛɛ fara i kan karisa bɛ yan fɛ karisa bɛ yan i bɛ jɔ camancɛ la neutralité donc limama kɔni wulilen don désormais nin y'a daminɛ de an ye lancement kɛ kunun an karamɔgɔ Fode Sise ka misiri la a ye conférence fana ba kɛ nin ko la nin bɛ tugun na activité de daminɛ filɛ halisa nin kɛnɛ in na ordre de la an bɛna formation kɛ ka alimamu bɛɛ former désormais nin de la diinɛ nɔgɔya diinɛ la gɛlɛya an k'o bɔ a la violence tɛ silamɛya la donc ani mun ni de don nin message de bɛ n bolo k'a fɔ Mali silamɛ bɛɛ k'i sigi n'a ye n'an sera minnu ma don wa objectif banna dɔw bɛ yen olu ka surun dɔw ye cɛmancɛ dɔw ka jan na mais min fana fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen yan limama n'i y'a bolo sirilen k'a da ko a tɛ se ka baara kɛ kosi kesu fana lankolon don a bolo ni moyen di limama ma bi ala sɔrɔ ma baara caman ma projet caman ma bolo vraiment dɛsɛ de bɛ k'an bila la an mago bɛ fana faso ka dɛmɛ na a k'an dɛmɛ ala sɔrɔ ma Mali in bɛ jan ala sɔrɔ mais désormais alimami Mali alimami bɛɛ de wele n y'a fɔ n ka kuma la don o don anw ni contact b'a anw n'an selibaw cɛ siɲɛ 5 tile kɔnɔ mais dɔgɔkun na a bɛ bɛn siɲɛ 36 de donc anw de bɛ se ka message lase alimami bɛɛ bɛ na former au niveau an mana tila na an bɛna formation dɔ kɛ an bɛ Mali région 20 bɛɛ wele a bɛɛ bɛ représentant ala sɔrɔ an bɛ dugawu ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɛn bɛɛ ka kɛ kelen limama yɛrɛ sigilen b'o de ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen merci Ouattara Ibrahim Diallo Mali ye silamɛ jamana ye kosɛbɛ i b'a dɔn ko caman bɛ jamana tɔw sɔrɔ n'a ye binanw kan baasi tɛ k'a la ka da kan an ko ala kira siga t'a la kisi nɛɛma b'a ye kuranɛ durusi dɔ kɛnɛ kan fɛn min ye bololantolontannaw ka daga b'a la n'a bɛ f'o ma ko palais des sports kosɛbɛ ACI kɔnɔ o kɛra yen kunungo a kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen siga t'a la fɛn min ye diina minisiri ye ale tun bɛ yen Imam Mahmoud Diko kosɛbɛ ale tun bɛ yen Ousmane Salou Traoré Moutada ale tun bɛ yen ani maa kalannen caman ba tun bɛ yen kosɛbɛ ka kuranɛ durusi fɔlɔ filanan sabanan n hakili la lajɛli fɛnw fana caman sɔrɔla yen kosɛbɛ nka anw ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan o ye anw fana ka ɲɛta alimami ye n'o ye Ablaye Sila ye Basila ale ye fɛn min sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan Diko ye mun fɔ an k'o lamɛn. لكن هناك فارق الفرسان فرسانه بين فارق الفرسان ويجمل من جميعنا الشيخ والدكتور والإمام والأخ القارئ والمقرئ الدكتور عثمان صالح جزاه الله خير التكبير كان زماننا أن نفتخر بمثل هؤلاء أول كان عن شيء هو تمني على المؤمن ونبدأ نحن abeka baara min kɛ ka fɔra na ɲɛnamaya adamadenw niw la a baara min do baara ba dɔ an kana to fo don min ko dɔw kɛra mɔgɔw kana jɔ ka kasi fɔ an b'a tama a fɛn dɔw ka fɔ alakira alayhi salatu wasalam a ye sayidina usman tanu bɛɛ ɲɛnaw fɛn dɔw bɛ fɔ n'a kɛra a bɛ f'u ma fɔ basi i ye min kɛ kɛ i ye baara ɲɔgɔn kɛ ka musow tanu a sayida Bajalo fila i ni cɛ i yɛrɛ ni maa min ni sen don musobaw sen da nɔ na i ka kan ka sama fɛn ka kan ka f'i ye i mɛnna i bɛ nin baara in na dugu tɛ n'a fɔra bi f'aw kɛra sababu ye ka nin ɲɔgɔnna kɛnɛ fili a tɛ bala ne kɔni a tɛ bala ne wala a tɛ bala a tɛ fili wala k'aw fo rabitatu daaya a ɲɛmɔgɔba min bɛ kɛnɛ kan k'a fo ne tɛ ɲinɛ karamɔgɔ ani n balimamuso a sayida Leila Touré ya sayida a ka kan ka wele ko a sayida Leila Touré ala k'a nasara hɛrɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen o juruba minnu bɛ ka kɛ o bɛɛ natija an b'olu de kɛnɛ kan a kuma an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen an sigira nin kɛnɛ min kan ya rabbi ala k'a kɛnɛ ɲɔgɔnw caya ala k'a kɛnɛ ɲɔgɔnw caya ala k'a kɛnɛ ɲɔgɔnw caya fɛn min bɛ fɛn in sabati a n'a bɛ barika don ko in na fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka nuhundu kɛ ni umma ye kɔrɔ ye manso bɛ se ka wuli ka jɔ a sen kan fɛn fila kira alayhi salatu wasalam a sira fɛn fila a y'o jira manso in na cikan min b'a da a y'a sinsin o fɛn fila in de kan ka jɔ n'a ye a fɔlɔ ye jumɛn ye islahu zatil bayt ka adamadenw kɛla fila a filanan ye jumɛn ye at-ta'aluf bayna al-qulub ka fɛɛrɛ kɛ ka adamadenw dusukun gɛrɛ ɲɔgɔn na i tɛ se ka diinɛ in jɔ i tɛ se ka jamana jɔ i tɛ se ka mujtama'a sɔrɔ barika bɛ min na ni nin fɛn fila in barika t'u la kira ye mɔgɔ ta ka bɔ n'u ye Makan ka taa n'u ye Madina muhajirin ani al-ansar
ka laadaw tɛ kelen ye u ka tabiyaw tɛ kelen ye u ka kɛcogow tɛ kelen ye u sigiyɔrɔw tɛ kelen ye u dun jɛlen bɛ fɛn kelen na o de la a ye dɔ tɛgɛ minɛ ka dɔ wele i ni kari a ye balimamaw aha bayna almuhajirin wal ansar o kuma fɛn min ni diinɛ turula kan o ye o fuwɛ ye o de ye barika don a la o de la ala faamuna fattaqullah wa aslihu dhata baynikum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin fattaqullah wa aslihu dhata baynikum ay sura alani aka kala bila diinɛ de bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan a kelen de bɛ t'o la a tɛ kumakan kelen bɔ a tɛ lawuli kelen a ma bɔ yɔrɔ kelen na nka ka aw sini o ɲɔgɔn na ka aw kanu o ɲɔgɔn na fɛn min bɛ t'o la faranfande fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ barrière ye ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min b'o kari o ye diinɛ de ye ale de t'o la n'ale faamuna anw bɛ ko min na jamana in kɔnɔ o tɛ k'a la foyi tɛ se ka dilan ni adamadenw ma fara ɲɔgɔn kan foyi tɛ se ka dilan ni dusuw ma gɛrɛ ɲɔgɔn na a baara in ka gɛlɛn ka to yɔrɔ min ala ye nin wafa kira la ni o ye n ye fɛn di ma diinɛ in kɔfɛ min ka boli fɛn bɛ yen هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ألا يوفكر لك أقول نفس دينا يدينا لا نفس ولا دينا من فلا يبل بلي فمن دينا يبدو عليك ولا يجعل أدوم سنجر يمضان ni diɲɛ nafolo bɛɛ di mɔgɔ ma tɛ tute n y'o di a y'a d'a ma a taalen baara in ma ban a ka diinɛ in kelen de bɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan minnu tɛ kuma kelen fɔ u tɛ bɔ yɔrɔ kelen na u kulɛriw tɛ kelen ye nka u bɛ ɲɔgɔn gami fɛn min bɛ t'o la o ye nin diinɛ in ye o tuma min bɛ jamana in kɔnɔ kɔngɔɲɔgɔnya ani tɔɔrɔ ani kɛlɛ fɛn min bɛ se k'a ban kununko o de y'a ban wa bi fana o de bɛ se k'a ban o de ye diinɛ ye. parce que diinɛ kelen de bɛ se ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na maa minnu sugu tɛ kelen ye an b'a ɲini ala fɛ yaa hali bi ala ka jamana basigi ala ka hɛrɛ kɛ jamana in na ala ka lafiya kɛ jamana in kuranɛ in ala ka an ma dalilu ye ala kana an ka dalilu ye a kana kɛ hujja ye an kan a ka k'an ma hujja ye ya rabbal alamin ya rabbal alamin an cɛ an baraji ala ka waati wɛrɛ jira an na hɛrɛ la wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulubali